Nyamaya soka bunya konna la Zakaria Fomba Marakache Daw o kuma mi lameba ni fleba befo jango arajo keme chama munu mutulu kala siri auntala wasa anga kuma ka taka charifa befe malide munu fana be jamana koka ikado minye farafina gunye Afrique gun kata se Europe ma America Oceanie kata se fo Azima anga folibe numbe wati bolimbe doni yusu ni donga doye ki fo ki wala nyumando marhabani bismillah Anwan bi refo ki waleñ mandon ka fleba ni lame ba bela jele fo mama de be nolu be sigi ka anname ningat la ka mofle ambu bela jele fo ku waleñ mandon opma bi barata bolo ne ko karafe abe mami mbolo e jondo folode Ousmane Togolu ayde obe realisation na jondo folode parce que na atigi dente pma siraka mara vie kolomba ifa ba amba foka waliman don ka doka a camera mi ambe ta realisation na o ye Ousmane Togo amba foka waliman do sanga an wati kata se o ka do boa kari jara bada l'enfant de Dieu ka foka waliman don no bora jamadu kumbo ka fa kwate awa kita me ka ambishimla ka angola shi kata se marketing na mi madaw kata se madu tamurama ambe num bela jele fu mi Zakari Fomba seku chebulo o ka representant mimbe no Zakari Fomba seku chebulo bawanongo seku chebulo ni ni fo bamana usinga fo de ko woyi Zakari Fomba kata se El Haji Margachenda Okeji no boray minye papa balo ka foka wole mano El Haji bismillah andwan mantor city la ko ni torotena an ndam bi bula aka kana ko ni abe amne tuko kan ko so lisani e bodon basite ali ay andwan bi ala ni katika sababu nzona o ma ki fogi wale mano ka pleba ni lambe ba bela jelefo ka foni andone kuna foni keneka awo ma bi nena kuna foni folombadi ma yusu ni ade l'indicateur du renouveau e ka donanya leta aboko ngi ni ngaba saba keme wolofla basaba kema wolofla ni nye minye ango mako 14 janvier no janvier kalot le tandane sango wulika jo bakera o nyina fana jamana nyemo ya jira ka fo abena ke donzigile malikono domi yere mahoronya soro dondo e ka do sabu ka daka yere mahoronya nyamne ambulo la nenga ange anyere tay o pona nyine ndai fana asangumbe wulika jo babulo dale kunda ko kama nga kofe jamana nyemo nana e ka do sebembo ajira ka fo ka dalla halaya ka ani lakana ko be tugo mi malikono o pona ko laje bamnu ani wulika jo bamnu nga ka janvier kalot le tannani jamana nyema ye abo adogokoro fasiri baye mufo ajira ka fo ka keni jamana yere la halaye ikado lakana ko la ibaye ka fo femi ngoni sangele ngumenye janvier kalot le tannani na le kono mina ale sigira ka bare ka ke do malikono ikado anga yere mahoronya aywa anya soro ka ba ikado anyeru kera anyere tay mi ngadi anye ani jamana minu ngadi anya no ruba andiga de nyoma anyeru ka ko amata bala ikado ko do soro dondo okumana jamana nyema bi no be colonel Asimi Goita ko fo awulika jo bakara sango amadugo mala asangele ngume ku nyine ikado ayo wulika jo bulu dangu be ngaw tala ka bo adogo koro akoni yalla je feminyi aywa kumi nyine do ko ina dorete akundi ko ka do malide haklila ka do andu sukuna ka jira ka fode femi faso nyuma ye anga zinzi oka ka jira ka foni ndo kama ikado do la janvier kalo dot le tandane 2022 ikado femi malide nyu ubora malide nyu ga yere ma horonya jira malide nyu ka faso nyuma ya jira ko kato mo dusukun kono kato mo hakila akunye odeye sabu domba o ikado abito manifin hakila ni jen reta ka laje jen domba o do rete koy abido manifin dusukun de la ka bla ikado aywa na wati sera iyagili bitigi korolela jamana nyemo ya jira ka fo akekun yode novembre kalot le bi 2022 o mame folo jamana nyema colonel Asimi Goita ikado aya sigi senga janvier kalot le tane nani journée nationale de la souveraineté retrouvée o te doreye on ga jira ma horonya ikado abamola nyamene bido na ke dunyi anga hagli jigi ola ka jira ka fode femi ngoni wulika jo bami ni okera sango janvier kalot le tane nani ka hagli jigi ngola o fana kofe akato dusukun kono ka jira ka foni ndo kera sababu de ikado femi ngoni ni CEDEAO ni UEMOA olu grande min daka sigi anga mali de bekera chekel ni musukele nya do kama ka faranyo nga ka jama
bɔ jama min i ka dɔn n'o na mɛn ka lakale tariku kɔnɔna la k'a kun ye ka mɔgɔ hakili jigi o la nka waati bɛɛ lajɛlen n'a cogo don i ka dɔn don bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛkan don fɛn min ye lakanako danga bɛ hakɛ min na jamana ɲɛmɔgɔw ka ayiwa lasɔmu an'u ka hakilitigiya u y'a jira k'a fɔ wulikajɔba min n'a kun bolodan bɛ ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka hali bi janvier kalo tile 14 k'a ka to dusukun kɔnɔ k'a kɛ don ye don min maliden bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ fasoden ɲumanya a b'i hakili jigi o de la a b'i hakili jigi wulikajɔ la a b'i hakili jigi tuma min i ka dɔn ni maa dɔw ye gɛrɛndɛ ta ka sigi an kan an ye gɛrɛndɛ in ku an yɛrɛ la k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a ku an yɛrɛ la i ka dɔn k'o ka to dusukun kɔnɔ k'a dabɔra o de kama o de ye laɲini ye Abudaramani Jamutɛnɛ an y'a bɔ l'indicateur du renouveau Antoine min ye maa si tɛ kɛ i yɛrɛ kɔ min ye latigɛ tɛ kɛ foyi ye aw k'a dɔn min ye taabolo ye bisimila lajɔsi ye aw k'a dɔn min ye hali bi Antoine Dosagɛ ayiwa bisimila ala k'an kunnaja bisimila tɛmɛni sɛbɛ lajɔsi k'a dɔn Antoine a ye Togo wele bisimila Antoine min ye Asimu Koyita min ye ale aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a y'a lajɛ min ye aw k'a dɔn anw ka jamana ɲɛmaa ko dɔ ka fara fɛn dɔw sɔngɔ kan Asimu Koyita ko ani maaw ye ɲɔgɔn ye o y'an ye kɔnɔna na k'a datura nin na dɛ min ye an ka jamana ye a jɔsen minnu bɛ yen olu de ye ɲɔgɔn nasɔrɔ aw k'a dɔn kuluba aw k'a dɔn min ye kunbɛnba la kunbɛnba min na tun bɛ Asimu Koyita bolo min ye aw k'a dɔn ministre d'État premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre d'État ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani aw k'a dɔn an ka maa ɲɛmaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan transition aw k'a dɔn conseil économique social et culturel Yakuba Katile ale tun bɛ kɛnɛ kan au conseil des collectivités territoriales ani cour constitutionnelle cour suprême ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan cour suprême ale maa ɲɛmaa tɛ Fatukoma yan ayiwa i y'a cunga dɛ ayiwa bisimila lajɔsi Antoine Dambɛlɛ yafa ma koyi Antoine min ye aw k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye Antoine tiɲɛ yɛrɛ la kɛmɛ ka cɛkurunin to a bɛ n da bi bisimila e n'ale de bɛ kɛ ka caya o majigi la murankɛ gasi t'i la gasi tɛmɛni sɛbɛ ye ni jɛnɛna n sɔrɔ awɔ Antoine min ye aw k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan o de kɔnɔna na sa min ye fɛn min bɛ yen n'o ye lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka gouvernement o kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ min ye aw k'a dɔn ka banbaji minnu bɛ yen u gɛn aw k'a dɔn fo ka taa se u ka yɔrɔ laban na min ye jamana o bɛ se ka lakana cogo min na samɛfɔli ye aw k'a dɔn kɛnɛ kan sa i bɛ k'a fɔ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u kɔni aw k'a dɔn kuma na fɛn caman kan min ye anw ka awa jamana taabolo min ye aw k'a dɔn institution fɛn fɛn bɛ yen olu maa ɲɛmaw Antoine bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka kuma aw k'a dɔn n'u bɔra n'u kumana aw k'a dɔn Asimu Koyita ale kɔni bɛ jaabili kɛ min ye aw k'a dɔn Maliki Jaw n'ale conseil national de transition o maa ɲɛma ale kɔni y'i sɔnni sigi aw k'a dɔn Wolomasiri Taba min ye an ko mercenaires olu minnu tun bɛ ma an bolo yan olu aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u y'a lajɛ aw k'a dɔn aw min ye olu bilalen kɔ min ye ka maliden bɛɛ lajɛlen wele min ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɔlen kɔ ye min ye Asimu Koyita ye ale kɔni a kɛlen kuma ta a y'a jira k'a fɔ aw fɛn min bɛ senna bi min ye aw k'a dɔn jamana in a tɛ taa cogo si la fo an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa min ye aw k'a dɔn an ka maa ɲɛmaw ye fo bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i jɔyɔrɔ fa cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye Asimu Koyita ye a ko aw kuma dɔ bɛ yen ani wulika dɔ bɛ yen n'o ye ka dɔ fara ji ni kuran kan min ye aw k'a dɔn président de la transition colonel Asimu Koyita ale kɔni y'a jira k'a fɔ a y'i ka dɔn dɔrɔmɛ kelen o tɛ fara ji kan dɔrɔmɛ kelen a tɛ fara kuran kan wa u ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to aw k'a dɔn dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔ ninnu sɔngɔ la bisimila ka baaraw kɛ min ye aw k'a dɔn dɔw bɛ se ka bɔ ninnu sɔngɔ la cogo min na min ye ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn ka yɔrɔbaw bila sen kan min b'a to an bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na min b'a to yɔrɔbaw bɛ se ka kuran di ka sɔrɔ an ma kuran sɔrɔ gɛlɛya la ka sɔrɔ an ma kuranko a ma kɛ bisibasa ye o de kɔnɔna na sa
ni Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ min ye an ka lajɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni maa minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan u ye kuma laban ni min ye u ye Assimi Goïta fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɛ baara min na a n'a bɛ wuli ka jɔ min na ani a ka dɔn tɔka jɛ minnu bɛ yen k'a lajɛ a ka dɔn an bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ farankunba kelen min b'a to jamana in a ka taa ɲɛ bi sabati baasi tɛ ala k'an kunna diya amina ni sɛbɛn maa min ka sɛbɛn don o ye Mayimuna Dunbiya ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn n'u b'a wele ko Soir de Bamako Soir de Bamako hali bi l'indicateur de renouveau nana bɛ ɲɔgɔn na fɛn min Aisha Kɔnɛ ka bɔ Kodowari dɔnkilidala dɔw ka bɛ kununko fɔ bi e yɛrɛ hakili b'a la tuma min i ka dɔn ni sɔrɔsiw Kodowari sɔrɔsiw minɛna a kun ye dɔnkili dɔ da ka Assimi Goïta k'a pasa da kosɛbɛ o waati i ka dɔn Kodowari maa dɔw wulila k'a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔfɔ i ka dɔn nka Aisha Kɔnɛ ko fɛn min ye sɔrɔsi ninnu bilalen ye a bɔra tuguni a kumana a y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiya bɛ maa 49 i ka dɔn u kirila fɛn min ye jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta i y'a fara o ma a ye foli ni waleɲuman dɔn ni tanu ni tani nka i ka dɔn colonel Assimi Goïta sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali maa ɲɛmaa ye Assimi a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabu ko a ye min kɛ nin ye ko nin bɛ balimaya kofɔ nin bɛ sigiɲɔgɔnya kofɔ ko nin bɛ bɛn ni kelenya a b'o tɔ sinsin Aisha Kɔnɛ a y'a jira k'a fɔ k'o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ wele wɛrɛ da tiɲɛ don maa 49 bɛ Mali la olu bilala nka fɔ u kirila ka tila k'u bila ko nka ko ale hakili bɛ min na ko kasoladen caman fana bɛ Kodowari Abidjan kaso la k'a b'a ɲini Abidjan maa ɲɛmaw fɛ Kodowari maa ɲɛmaw fɛ k'olu fana bila ko dɔw bɛ kaso la k'a bɛ san 12 bɔ ale ka wuli ka jɔ ale tɛ politiki maa ye ale tɛ maa dɛmɛ ka maa to nka ale ye artiste de ye ale i k'a dɔn ayiwa seko ni dɔnko tigilamaa ye i k'a dɔn fɛn min ye jamanadenw kulekan ye a n'ale hamina ko ye min ye jamana ko la ko ale b'o de fɔ ko nka maa dɔw bɛ politiki maa la ko ni wulila ko ni olu hakilina tɛ kelen ye i k'a dɔn olu bɛ wuli ka kuma caman fɔ ko ale t'o hakilina kɔnɔna la ale bɛ hakilina min kɔnɔ o ye bɛn ni kelenya de ye n'a ma ɲɛ ko nin kɛcogo ɲɛna o fana k'a fana bɛ laɲini kɛ ale bɛ maa minnu bɛ kaso la Kodowari i k'a dɔn fiɲɛbɔ ka d'u ma dɔw bɛ yen san 12 tiɲɛ don ale t'i da don kiriko la tiɲɛ don ale t'a fɔ ko ayiwa kɛ tan walima kana kɛ tan nka ale bɛ yafa de ɲini sabu ka d'a kan i mana kɛ kasoladen ye cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ i k'a dɔn kun dɔ y'i se yen nka Aisha Kɔnɛ y'a jira k'a fɔ ale kɔni ka wuli ka jɔ ye min ye ani kuma min bɛ ale da a n'a dusukun na o de ye k'a fɔ kuma ni sanga bɛ yafa ɲɔgɔn ma i k'a dɔn n'o bilala ɲɛfɛ ko caman bɛ adamadenya na i k'a dɔn k'o bɛ dilan ale ye seko ni dɔnko tigilamaa ye o fana ko ale b'o de kɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye ale bi ayiwa maa 49 in bilalen k'a kɔni ka foli bɛ ɲɛsin i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ma ni maliden bɛɛ ma k'a bɛ Kodowari maa ɲɛmaaw fana fo ale bi k'a fana ka wuli ka jɔ ye min ye maa dɔw bɛ kaso la Kodowari k'o sɛbɛkɔrɔ mɛnna ale bi k'a bɛ wele da fana kɛ bɛn ni kelenya kama hinɛ ani magari kama adamadenya yɛrɛ taabolo kama ko maa dɔw bɛ olu ka ko ka lajɛlana waasa fiɲɛ bɔda bɛ se ka di olu ma cogo min na ko nka ale bi a bɛ kuma fɔ ni k'a bɔgɔla dɔn politiki maa t'ale ye a tɛ maa dɛmɛ ka maa to a t'a fɛ ka maa bila ɲɔgɔn na nka ale bɛ kuma min kan ka wuli ka jɔ kɛ yafa ɲɔgɔn ma ani tɛgɛri ɲɔgɔn ma ani adamadenya ko ale b'i ka ko sinsin o de kan bɛn ani kelenya Aisha Kɔnɛ ladiri ye maa ladiri don bisimila n fana b'o f'i ye o fana bɔlen filɛ nin ye i k'a dɔn ni ka ɲɛfɔli kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ waleɲuman dɔn min fana dɔn ka sɛbɛn datugulen an bɛ Aisha Kɔnɛ fo sabu ka d'a kan an yɛrɛw baara kɛ ɲɔgɔn bɔ a kɛra jɛ an k'a ma ko Bade ani Aisha Kɔnɛ delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ min bɛ bɛn ni kelenyaw kofɔ an b'o foli k'a ye bi sɔgɔmada in na a banna bisimila a bɛ hakili jigin Bakamusa Kɔnɛ de la o ye tiɲɛ n bɛ min f'i ye la Aisha Kɔnɛ maa ladiri bisimila Aisha Kɔnɛ a ye ne ye sɛbɛn datugu de ye nin ye sɛbɛn ye an y'a salon ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Bouakar Tangara ale bolo nɔ don a ye disque d'or sɔrɔ ka platine sɔrɔ ka tila ka fɛn bɛɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire Côte ka k'a dɔn a ye bisimila ala k'an kunna diya amina Antoine bisimila an bɛ sɛbɛn da jumɛn don sɛbɛn min n'an b'a ta Antoine o ye nouvelle libération ye o ta i k'a dɔn ko Batuli Ɲani k'a ye i k'a dɔn ɛrɛ n'i bɛ Batuli in fɔ i b'a sɛbɛkɔrɔ sama dɛ tɔgɔ in a ka di ne de koyi kabi alamisa don ko e ka nin Batuli ko in i mana tɔgɔ in da tɔgɔ in bɛ sama i mana tɔgɔ in da i b'a ta ni ka segin n burankɛ ayiwa parce que fɛn dɔ don fɛn tɛ ko ye n burankɛ n burankɛ foyi tɛ sɛbɛn kalan n burankɛ sɛbɛn kalan an ka taa kana tile gan na sa Antoine min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko nin na kɛ farali ye yɛrɛ wolo
yerawolo debo sur les remparts min ye awakado ko furu sarawa onni awakado anga transition o min vlane min ye awakado nyerala bela jele ko ni ba don min ye awakado ni jakuluni kasna ka wuli ka balaka wuli min ye awakado mau nofe no wati mina Ibrahim Boubacar Keita aleka bini no bolo dara ngai kado nyerala bi awakado fasiri ba ka fola ko awakado yerawolo debu sur les remparts ikado amamunu lane mi awakado ko ligne rouge o ko ni bede mi tiri tere blebabe ko kana tametoko chila mi awakado mouvement association société civile ukono biseka batikali ko lula ngambinye ambiko anaka présidente fondatrice Fatmata Batuli Nyang ni aledo yo ko boloda ako ni mami nzobe ngajia ishaka awakado bayako ka vola ako awakado minye nyerala ko sirku ko ate awakado aleyi idanindu minye awakado krematikali ko awakado ko nga amma adatu minye awakado ma ko vole nu oluka tabulula no ye ambi koy mi awakado mamunu somiga ja oluba ye ka fo awakado minye nyere la ikado awami yere wolo ko bi ko yere wolo ko folo ap me fo ko chef farin manaw ko nga bi ko yere wolo ka be fo ko awakado minye koromatike lawi aywa wore be fatre ko de bashite ne ma fo de bismillah ko qui crachait à tout bout de champ des Tchefarunkmo et soudainement devenu Koromatique Kela. Aywa, bismillah. Faseba de avo. Gashitila. Anon, mi awakado awati, mi awakado yerawolo, ulu kwani wuli, andi faransi fe ka sora jamana de bele jele kumbo kuma kelena, aikado anti makoro fe, mi awakado barakadingata, ikado awaminyo kuma, o kwani nguye nununga dawla yanga de, kanu ukamangutu yanga, nga mi awakado ulu tado, aikado ko mati wuli tlekelenga kenganaye, nganaya kwa bila bende, ni hakli bala, mi awakado awa betarugu be pmagoy mi amadu tumani ture ale annato mi awkado wati mi awkado jamado tukura amadu tumani ture ko mi ka adsande milide ni awkado ka kosugu bela jeleke ka deme mi mbato absaka fangat sorotugo mina mi awkado noye awkado jamajagulu doye ko yelma osugu ode wulile flani yewa ambiko mi awkado nyera la mi awkado yera wolo olu koni awakado olu ngono ko awakado ay olu yanga ka bone minyo tutseka ko olu la wa olu tseka boka bo unola kabini wati mina minye ambiko no Fatma nyan batuli Fatmata Batuli nyan kabina ne la mamina mi ma chite yera wolo to falable bismillah anwan ni aglibala anga siga ngore samna 194 bismillah mi awkado nyerala ibay ka foni wala do kera mi awkado mamunu me kalgede suko bela jelela o kalgeli awkado jatimne do nanake mi ma do be ulu farala nyanga jakulu do mi o kraso wi gado alfa umar konare alaka manye masoro e kado awami Ibrahim Boubacar Keita san woro akalenga awkado ka premitrala alena nakidi kwada alfa umar konare kwala mi awkado nyerala kanake awa bisi basa do uka jakulu ere kono fo kara farafarali ko minye awakado alfa mar konare ayu to de la mi awakado ka bone amaru tuman ture wodo kono mi kanota awakado ko bla jamana nyema nyini awakado amaru tuman ture ale awakado adna kana jorozoro no tabana ka boy mi awakado nyera la ibai ka fo Ibrahim Boubacar Keita ale bine mi ma doye no isa kaujimi ale ko awakado isa kaujim ale awakado aye M5 nyugon to ayolu jamva njinga tugu awakado transitiongo ga labana mimma ikado awa minye atlara andolu fada gosira nywana mi awakado akera ngwagol na blay mi ko yalma awakado isa kaujim be mimbi
no tamana ka boy usas l'éclaireur le sage Mamoudou Diko mi avocado fanaka awa ko be chogori ko ma tlota unu gana ble wa mi avocado yerolo debu sur la rapport mi avocado mi dande mo wale mi nu ba kela mi avocado puma ba fomi nu ba kela ikado awa mi puma ba follow no na ke karma tigali kela fasir ba ka fola mi avocado ko tinyera la ko be ma kamana gwa bismillah yerolo debu a ko awa min ye tiɲɛ la ko garijɛgɛ situ bolo u ni transition cɛ u ka gɛlɛya sama ko a da man d'u la bisimila fasiriba ka fɔla a ko awa min ye tiɲɛ la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ni aw ka dɔn Asumu i ka dɔn ale b'a kala dɔn a ɲina ka maasi sɛgɛrɛ min aw ka dɔn Asumu ka mandun ani aw ka dɔn awa min ye ko dɔw bɛ yen k'a ti yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ k'o de kɛra sababu ye k'a dɔn awa min ye maa caman bɛ yen k'olu kɛn bɛ k'u sɔnni sigi a kan bɛ yen k'olu kɛn bɛ k'u ka danaya d'a kan. Bisimila Mali tariku a ma nɔgɔn dɛ. An kana don tariku kɔnɔ bilen sa. A ka ɲi. Antoine an ye min ye o bɛ dɔ bɔ. Min ye misali ta n bɛ misali dɔ ta n bɛ ko il se transforme en lingot d'or. Assimi Goïta et Bigini Bagaga, il n'y a pas eu et même par leur comportement. Kuka awakado tabolo anu munyunu ka sabali anikado awabinye nyera la abebe fuma abebe kula abebe kula kuba ku ikado awamatu mangambe minye awakado ka tabolo mingere sababu ko de kemeka bonya ani karaba ko lase ni mafla numa no Assimi Goïta ko ani Bigini Bagaga bismillah Antoine mi awakado akoko ni be batuli nyang kale fana akapma manja kale ko be ka yala ke ninga akatani ga senge kasoro amapma mafe amma awado ma kasila ko yelma awakado yerawolo debusi la rapar ko nu makuna ja ko alaba awakado ko soro bien na duje umulo basite ala ka nguna ja amina ni sebe ani mbo sebe no ba ko nouvelle libération ne ma fode bismillah Abdoulaye Siaka Bagayogo ma famuna ngoro kuma famuna Yusuf bi yɛrɛ fo k'i wala ɲuman dɔn ka sɛbɛnnikɛlaw fo Yusuf kuma dɔnnaw ko ten ko n'i ye doni ta dugu la dugu min dɔ a ye ko ɲizi ka taa n'o ye ɲizi ɲaza o bɛ taa bila dugu laban min na a bɛ fɔ o ma ko jasa ne bɛ n dɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ɲɛ sɛbɛn min kama ko Mali kamalen Segu ka yɛrɛ Allah ko cogo di min Mali pilimu ta Mali pilimu ni y'a ta sɛbɛn ɲɛ filanan an bɛ taa n jɔ ye fɛn min ye samɛ foliw ye sankura mana kɛ laada olu bɛ tilen fɛn min ye jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ ye fɛn min ye kuluba ye a ka cakɛyɔrɔ ayiwa yɔrɔ belebeleba dɔ bɛ an ka ma ko salle de banquet i b'a ye k'a fɔ ayiwa samɛ foliw u daminɛna jamana cakɛda belebelew institution an ko ma nazarakan la ko autorité administrative indépendante i b'a ye k'a fɔ jamana cakɛdaba a ma ɲɛmaw olu kɔni dara ka taa samɛ foli kɛ jamana ɲɛmaa la ka dugawu don kɛ jamana ɲɛmaa ni jamana yɛrɛ ye fɛn min kɔni ye u ka baarakɛyɔrɔ bɛ lahalaya minnu na sango kana bila bila ani ɲɛtaa minnu bɛ i k'a dɔn bolodalenw na u da donna olu caman na nin kɛra tarata janvier kalo tile 10 2023 san in na i b'a ye k'a fɔ samɛ foli u taara o kɛ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta la nin lajɛ in kɛnɛ ka a kɛnɛ a yangalen kun do kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na i k'a dɔn lajɛso belebeleba dɔ bɛ kuluba an ka ma ko salle de banquet i b'a ye k'a fɔ premier ministre ale kun bɛ yen administration territoriale ministre kun bɛ yen fanga ka kuma lasela ka taa se ministre caman ma ka taa se cakɛdaba ninnu ɲɛmaaw ma a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa an yɛrɛ bɛnkɛ o ka yɔrɔ o ka mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan o tɛ conseil économique ye de conseil économique social et culturel tun bɛ yen i k'a dɔn fɛn min ye CNT ma ɲɛmaa tun bɛ yen o conseil des collectivités ma ɲɛmaa tun bɛ yen cour constitutionnelle ma ɲɛmaa tun bɛ yen cour suprême ma ɲɛmaa o fana tun bɛ yen ka taa se cakɛda caman ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ninnu kelen fɛn fɛn ye kuma ta kuma koloma caman bɔra u da kɔnɔ nka a bɛɛ lajɛlen kɔni ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana ɲɛmaa ye ani gouvernement ye ani marabaaw bɛɛ lajɛlen ye ani malidenw bɛɛ gɛlɛya min bɛ an ka gɛlɛyaw bɛ se ka wuli cogo min na fɛn min ye u ka yetaw fana ye u ka baarakɛ yɔrɔw la u da donna olu bɛɛ lajɛlen fana na a ko n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmaa fana bɛ wulikajɔ min na gouvernement bɛ wulikajɔ min na min kɔni b'a to i ka dɔn bamandiya bɛ kɛlɛ min b'a to yuruguyurugu o bɛ kɛlɛ min b'a to ka jamana wari ta ka t'o falen k'o kɛ fɛn wɛrɛ an ko ma ko blanchiment de capitaux olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ min n'o daminɛna
k'u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin o ma k'o baara senkɔrɔma don do a ko n'i y'a lajɛ Mali bɛ danga min na danga ŋwɛlɛn do nka fɛn min ye malidenw kɔni an ye gɛlɛya ku an yɛrɛ la o fana ko an ka to sira kelen fana kan o tɛmɛnen fana kɔfɛ fɛn min fana ye jamana ɲɛmaa filɛ nin ye ka hakilina ɲuman min da ka hinɛ ni makari min da ni k'a ɲɛsin maa 49 ma n'o bɛ kodɔrɔkaw ka sɔrɔdasiw kofɔ maa caman fana ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyana Maliki Jaw n'ale ye CNT maa ɲɛmaa ye ale kɔni ye foli ta ka jamana ɲɛmaa sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ nin ko in yɛrɛ a ko nɔgɔyali k'o jara ale ye kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fana fɛn min kɔni ye jamana ka kelenya ye Maliki Jaw a kumana o kan ko maliden bɛɛ an ka kɛ kelenya an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ waasa bɛn ni kelenya bɛ na ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ Colonel Asimi Goita a ye kuma min kɔnɔna la a ye foli kɛ ka ɲɛsin nin cakɛdaba ninnu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma Mali yɛrɛ bɛ lahalaya min na a da donna a la a sigin bɛ ka malidenw kɔnɔ ni hakilina ɲuman min ni baara ɲuman min ye Colonel Asimi Goita a ye kuma caman fɔ a ka kuma na hali bi a y'a jira k'a fɔ ko aw ka cakɛda kelen kelen fɛn filɛ nin ye a ko n b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn n b'a jija baara ɲuman na n b'a jija fasoden ɲumanya na n b'a jija i k'a dɔn a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ faso in bɛ se ka wuli k'a jɔ cogo min na k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'o baara kɛ k'a daminɛ duguma fo ka taa bila sanfɛ o fana fɛn min ye furanjɛla fanga ye o tɛmɛncogo ɲuman bɛ se ka ɲɛ cogo min na Asimi Goita a y'a jira k'a fɔ k'a b'o ɲini u bɛɛ kelen kelen fɛ o fana fɛn min ye wotew ye an bɛ k'an kun da olu minnu kan ko bɛɛ ka baara kɛ tilennenya ni sariya kɔnɔ waasa an ka laɲini ye min ye n'o ye wotew kɛcogo ɲuman ye ko an ka taa an tɛgɛ da o ka sini waasa an ka lafiya Mali Plumu an ye nin bɔ a kɔnɔna la a ka bidon bɔlen don Andon n'i y'o bila yana an ka taa sugu la min ye an ka indépendant an ka l'État o bɛ ɲɛ sugu taa kuma sen tɛ de a ma se a sera ayiwa bisimila a ta n'a man diya a ta a man diya a ta andon aw ka dɔn min ye assainissement ministre min bɛ min ye aw ka dɔn an ka jamana hali bi aw ka dɔn Bamakɔ b'a bɛ se ka jɛ cogo min na Sangota Mali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛya ministre min bɛ n'o ye ministre de l'administration territoriale i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ dɔwɛrɛ Ablaye Mayiga ministre d'État Ablaye Mayiga ale ye wuli ka jɔ kɛ aw ka dɔn k'i ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma ni yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Numumugu Numumugu min ye ɲama fɛn fɛn n'ale bi cɛ i ka dɔn maaw b'u ɲɛsin aw ka dɔn ka taa bɛɛ lajɛlen bɔ Numumugu n'u b'a wele ko dépôt final o de kɔnɔna na aw ka dɔn ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation min ye aw ka dɔn a ye sogo dɔnni nin kɛra tarata don aw ka dɔn min ye juin kalo tile 10 san 2023 gouverneur min bɛ yen n'o ye colonel Lamini Kapori Sanɔgɔ ale kɔni ye ministre d'État a y'a bisimila i ka dɔn Kulukɔrɔ ale gouverneur a ye ministre bisimila min ye o bisimilali kɛnɛ na a kɛra bonya ani karama ye min ye bɛɛ lajɛlen amina tɛ dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn Bamakɔ bɛ se ka kɛ manamani ye cogo min Mali bɛ se ka jɛya cogo min na o de kɔnɔna na aw ka dɔn ministre aw ka dɔn ka tila ka kɛ Numumugu ka sɔrɔ a ma aw ka dɔn sigida maaw fana tɔɔrɔ Yusu ko ɲama ye nafolo ye i b'o kalama a basi tɛ ɲɔgɔn bɛ kɛ kura ye ayi ɲama ye nafolo de miliyari caman an dɔn wa a bɛ se ka kɛ aw ka dɔn foro kɔnɔ k'a dilan k'a kɛ i n'a fɔ ko angɛrɛ a bɛ hakili jigin fɛn dɔ la a mɛnna dɔn an ka denmisɛnya waati mɔpɛrikɛ dɔ tun bɛ Segu a tɔgɔ tun ye ko Jean Plastek mɔpɛrikɛ ye nazara kun don faransɛ kun don machine dɔ tun b'a bolo a mɛnna dɛ machine dɔ tun b'a bolo a tun bɛ misibo kɛ cuve dɔ kɔnɔ minɛn dɔ kɔnɔ k'a datugu ayiwa a tun bɛ a dilan cogo dɔ la k'a gaz kɛ ka tobili kɛ a gazi a bɛ wele de ko biogaz wa a bɛ courant ampoule la marché fana Jean Plastek tun b'o kɛ a tun bɛ jijeni o kan min bɛ yen ni civique tun bɛ fɛn u tun y'a dilan olu tun b'u ka tobili kɛ n'a ye tɛmɛ ni kuma ye biogaz hali sini don o don bɛ hali tobili kɛ ni misibo jala ye ka tasuma bila la sarabu k'a i n'a fɔ sarabu foyi t'a la bisimila
anon mi Ablaye Maiga ale kɔni aw ka dɔn Numugo mi a taali min kɛra a ye fɛn caman ye a ye fɛn caman ɲɛfɔ min ye aw ka dɔn Mɛdi Adama Sangare ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen directeur national adjoint assainissement contrôle des pollutions et des nuisances o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye ministre kɔni ye a taalen min ye aw ka dɔn a ye kangaridakan min kɛ a n'a ye kuma ɲɛfɔ min kɛ i ka dɔn o bɛ maa sɔn hakili la k'a jira k'a fɔ ministre hami min b'a la bi o ye hali bi aw ka dɔn Bamakɔ ale bɛ se ka cɛ ɲɛ cogo min Bamakɔ bɛ se ka jɛya cogo min o y'a haminankoba ye. Numubugu diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ ye awɔ i bɛ dɔ kɛ i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ fɔ an ka ma ko continuité Usmane Kɔnɛ Numubugu a ko sigili sen kan ani k'a bɛrɛ bɛn maaw k'a dɔn an b'o foli k'a ye bi ministre Usmane Kɔnɛ a banna an b'o foli k'a ye bi indépendant a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ baasi tɛ indépendant maa m'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa Usmane Togo fan fɛ ani Bouakar Jara o k'an fifa dɔɔni n'an bɔra sugu la an bɛ na an bila sugu la an Youssou Ala k'an kunna diya amina Ablaye Maiga est-ce que ne bɛ taa ale fɛ yen bi ne tɛ ɲɛsi pharmacie courant verte la o t'a tiɲɛ Mariam Diallo fɛ yen u bɛ ɲɔgɔn dafa n bɛ taa ji wuli dɔ min groupe commerce Ablaye Maiga an b'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo a ye ka taa ye ne tɛ taa ye an denkɛ bɛ yen Jakarija an b'a fo dan tɛ foli min ka taa ye ne tɛ taa ye ne bɛ taa kɛ ne bɛ taa Mariam fɛ yen bisimila n'i taara Mariam fɛ yen o ye seli a yɔrɔ bɛɛ la nka ne bɛ min fɛ yen ne ka taale Ablaye fɛ yen o tɛ Mariam fɛ yen taale bali n bɛ sin ka gudɔrɔni munumunu ka taa fɛɛrɛ minɛ ye i bɛ choix kelen de an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔba ɲuman Kayiba Jabate an bɛ ɲan bisimila an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a ka dugawu k'an ye an bɛ don sɛbɛn kɔnɔ an ka don sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn l'indicateur e tilala wa don l'indicateur n'i y'a ta fɛn min ye i ka dɔn carte d'identité biométrique an bɛ k'an sen da nɔfɛ dɔɔni dɔɔni ayiwa lakana minisiriso i ka ye kunnafoni jɔnjɔn di kunnafoni min n'o sɛbɛnkɔrɔ jara mɔgɔw ye kosɛbɛ n'i ye wote kɛ sɛbɛnw da k'a lajɛ o tɛ liste électorale ye wa o baaraw i ka dɔn caman kɛra olu la fɛn min ye i ka dɔn minisiri lakana minisiri a y'a jira k'a fɔ janvier kalo tile 9 ko site dɔ bɛ yen n'a fɔra site internet tɛ de site dɔ kɔni bɛ yen k'i bɛ se ka taa i ka données ayiwa lahalaya minnu b'i kan i bugunnatigɛ ko i bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛ o site sanfɛ i ka carte ni n'a numéro ko ka taa lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ majɛ minnu b'a la k'a ɲɛ dɔn walasa i ka dɔn carte d'identité biométrique ko min bɛ na fili wɛrɛ kana se ka don o la site i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ site in de www.jevalide-mon-nina.ml la i ka dɔn ko n'i y'o dasi ka ban i ka dɔn ayiwa da dɔ bɛ sin ka yɛlɛ i ye ten n'o kɔni dayɛlɛla i b'a ta nɔfɛ dɔɔni dɔɔni fɛn min kɔni ye anglais-kan bɛ yen i ka dɔn français-kan fana bɛ yen i kɔni bɛ sin ka ayiwa butoni digidigi an ka ma ko cliquer i ka dɔn a bɛ taa n'i ye ka to ka kunnafoni tɔ d'i ma ka taa bila fɔ démarrer la a bɛ ɲɛfɔli k'i ye i bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'o ye vérification ye i ka carte d'identité ko bɛ lahalaya minnu na i bɛ se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛna kɛ sababu ye diɲɛ masima kura ko fana ka mɔɔw t'u sigiyɔrɔ la ni ka se ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ mɔɔw tɛ to ɲɔgɔn kan i ka dɔn taa ni ka segin dɔ bɛ bɔ o fana na k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la fasiriba ye mun fɔ a ko a bɛna kɛ sababu ye maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ani minnu bɛ jamana wɛrɛw la bɛɛ lajɛlen kɔni ka segin i ka lahalaya dɔn i ka carte ni na ko bɛ dangan min na ka se ka ayiwa an ko ma ko vérification ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni k'a la walasa carte d'identité biométrique min bɛ na o ka kɛ sécurisé o lakananen don fiɲɛ wɛrɛ t'o la fasiriba ye mun fɔ a ko minisiri ka nin hakilina ɲumanba don ayiwa a ye nin plateforme min ni k'a sigi sen kan nin ye a bɛna kɛ sababu ye i ka dɔn n'i kɔni bɛ ka taa ordinateur bɛ to k'a fɔ i ye ka taa de walima téléphone a bɛ kunnafoniw d'i ma ka taa fo ka taa baara ban a y'a jira k'a fɔ ko baaraw kɔni olu daminɛna fɛn min ye kan 1 ye gendarmerie i ka dɔn Bamakɔ yan baaraw kɔni daminɛ ka ko nka ko commissariat tɔw la k'a ma daminɛ fɔlɔ nka kan 1 kɔni i ka dɔn o baaraw o caman daminɛna i kɔni b'i to internet sanfɛ i ka dɔn i b'a fɛ ka t'i ka baara kɛ commissariat min na walima i ka dɔn gendarmerie min na i bɛ sin k'a dasi i ka dɔn téléphone walima ordinateur la k'olu ko baara ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a ban min b'a to i ka dɔn i bɛ se k'i ka sɛbɛnw sɔrɔ i ka dɔn nɔgɔya la o fana fɛn min ye tibitaabaw ye faransikan la an ka ma ko tarakaseri nin kɔni y'o bannen ye sa o minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ale bɛ jamana ɲɛmaw olu ka hakilina maliden bɛ se ka lafiya cogo min na taa ni ka seginw dɔ ka boli la waatiw ka kumabɔ k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la fɛn min ye carte d'identité ko ye ka taa se carte d'identité ko ma ayiwa ko jamana ɲɛmaw bɛ ka fɛɛrɛ kura minnu sigi nin ye ko nin bɛɛ lajɛlen ye ka se ka maaw teliya ka se ka maaw lafiya a bɛ se ka filiw fana ka filiw dɔgɔya ayiwa a bɛ se ka kɛ ka fili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ban sabu carte d'identité biométrique Youssou ni fiɲɛ b'a la a cɛ man ɲi dɛ
o fana ni min fɔlen filɛ nin ye ɲarɔ don n'a nataw la a baaraw tɔ kan ka kɛ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw n'o wuli ka jɔ kɛ waasa maliden bɛɛ k'a kɛcogo dɔn i k'a dɔn nin min ye sɛbɛn ye ayiwa an y'a bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ studio tamani mɔgɔ fana ka nɔbila bɛɛ a kan Antoine min ye an bɛ sɛbɛn ta nouveau réveil o ka ɲi nouveau réveil min ye ale kuma ye ale kuma awa k'a dɔn maa don min n'ale sugandira ka kɛ ADDM ma min ye awa k'a dɔn maa minnu bɛ yen nin don transiti a b'o ko fɔ min ye centre international de conférence de Bamako min ye awa k'a dɔn maaw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la association des transitaires et déclarants du Mali ADAT DM ma i k'a dɔn Antoine awa k'a min ye maaw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka min ye a lajɛ kɔni kɛra bureau maa 36 olu kɔni taara k'a ɲɛmaa di maa ma maa min n'u b'a wele ko Ali Kuma Ali Kuma yɛrɛ ale ye awa k'a dɔn PDG Kumala Transit a sibiri don janvier kalo tile 7 san 2023 min ye a kɛra awa min ye le coordinateur des chefs de quartier de Bamako min ye a kɛra o ɲɛna n'o ye dugutigilakaw ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye maire de la commune 3 n'o ye commune 3 maire ani fédération des transitaires du Mali FETRA olu maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye waati min na u nana ka na ni maa kofɔlen n'o ye Ali Kuma Kumala Transit k'ale sugandi min ye awa k'a dɔn a sugandile a ko n zɔnna min ye a ko n zɔnna munna n zɔnna a ye danaya min ta ka danga min ye awa k'a dɔn ani bonya ni karama a y'o min ta k'an sɛgɛrɛ min ye o y'a to n zɔnna an ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min o tɛ ɲa cogo si la fɔ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan n sɔnna min ye aw ka dɔn anw jɔyɔrɔba kan ka ye jamana taabolo la ani jamana ka ɲɛta la n sɔnna n'an bɛɛ lajɛlen sɔnna ka Mali bila an sanfɛ ka Mali kɛ aw ka dɔn jamana ye jamana min ni bɛɛ lajɛlen sɔn bɛ baara ma wa ni baara kan ka ɲini ka di bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn awa min ye o bɛ kɛ sababu ɲuman ye jamana den bɛɛ lajɛlen ma min ye PDG Kumala Transit o de kɔnɔna na a ye a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ɲin don nin ko in na u ka masurana ani majamɔgɔ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen k'an ka fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye jɛkulu tɛ se ka kɛ foyi ye jɛkulu tɔndenw kɔ jɛkulu tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la n'an ka aw m'aw fanga fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ kelen ye ka kunfilenna kɛ kelen ye min ye i k'a dɔn ka fanga kɛ kelen ye n'o kɛra jɛkulu bɛ taa ɲɛ o de kɔnɔna na aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛn ni kɛlɛya o ka ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn a ye foli ani tani a y'o lase transitaires ma ani maa maa bɛ yen n'olu bɛ aw k'a dɔn transit baara la a y'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka opérateur économiques k'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye an ka sɔrɔ bosonbaw ye an'u bɛ baara ni minnu bɛ baara kɛ n'o ye douaniers ye i k'a dɔn a y'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ninnu si tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ cogo si la wa ninnu si tɛ se ka taa cogo si la n'u m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana bila sanfɛ mais aw k'a dɔn Ali Kuma Kumala Transit aw k'a dɔn FETRAM i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ awa n'i y'a nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn awa olu ni u bɛɛ lajɛlen de sɔnna o tuma ale bɛ foli lase FETRAM maaw ma min ye Ali Kuma ye a y'a jira k'a fɔ hali bi min ye aw k'a dɔn sɔrɔ bosonbaw ani aw k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'olu de bɛ awa dɔrɔmɛ kɛ 2 ye u mago tɛ ban ɲɔgɔn na wa i k'a dɔn u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa awa min kɛ o tuma u ka bɛn an'u ka kunfilenna kɛ kelen ye ayi o tɛ se ka ɲa cogo si la n'o ma kɛ Antoine min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn transport i k'a dɔn taa ni ka segin julaw n'o ye aw k'a dɔn mobilibatigiw ye ani mobilitigiw i k'a dɔn olu u n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni aw k'a dɔn min ye Asumu Koyita ye a bɛ wuli ka jɔ min na a n'a bɛ baara min na olu ka dɛmɛ kɔni bɛ se a ma o.
Anwan ningona nasa minye awkado partenariat mimbe transitaire ni nywanche ko alle na ke sababu ye ko kolo sinzi katanya o sabati o la opma aya jirata ka fo association ni ala sonama dona natawla minye awkado ka awalaje baw no bike fe mununga nga blasenga o fo na blasenga ali bi awkado nyeta bi sabati chukomina bashite ni sebe ani bo awkado nouveau réveil kono maminga sebeno oye Adama Kulubali amu fo nouveau réveil ku fo transitaire ni déclarant anga folibu belajelenye u joro kabo ne be sebenda ango mima ko le sous-sol ale koni nga sebe na ye misebe français kana o duguma abe anglais ka sebe le sous-sol the underground afotiko nyana underground le Mali vit sur un îlot de pauvreté dans un océan de prospérité matérielle. L'Union des comptoirs et raffineries d'or du Mali, UCROM, tire la sonnette d'alarme. Aywa, Mali lives on an island of poverty. In an ocean of material prosperity, the Union of Gold Counters and Refinery of never enjoy. Tuduna tsega nufu aneka instanto angate monito inega ke sakarande angata ni frase ka ikaro susolu na nyata mitanjo asebenye woluflana na iba ka fo feminye nyemi fo sa Union des comptoirs et raffineries d'or ikaro kama ko ikromo amanyema de karamoko dumbia aka wulika jo barka ka bokko sebe jango sanu yere boli anga jamana ko na firili abarake bo abise gu nafa tugo mina karamoko dumbia aka wulika jo bay oye laje bado kera ikaro douane nyema ya sola kama ko avis numéro 00431 ikaro MEF DGD novembre kalot le sawa 2021 do kama ikromo no Union des comptoirs et raffineries d'or du Mali aywa ale koni la nyinu ke ka la seluka do kama femi sanu yere asani ana firili atasra ka don mimba to sanu bise ka sanu tigi nafa francais la fo de mako la traçabilité abi bo rodme abi teme rodme abi ta rodme Karamogo Dumia apmana ko sebe aya jira ka fo sebe do be anga mako arrêté interministériel numéro 030239 MIC MMEE akochara MEF aywa février kala dot le tane wolovla en 2003 o ko ni fere do de sigi senga fere minu de dore ikaro sanu abse ka salo ka faranyo to mena katana e kontoru la katla ka sebe ngala ka bo jamana koka kata fire ikado o bara o bela jele fana o sebe o bolu ko fo ni fana ya laje femi ikado dugujuro na folo ma fe onye olu tali ni ngubo ikado lu bela jele fana temezra de kan ka do amanka ke dugudugu ni ndula Karamogo Dumia ikado ale ka wulika jo anabe ladiri minunge anabe lasiri minunge kwa bela kunye mamunu mbolo be sanuko bara la de ani dugujuro nafolo ko ere asani ani aywa boli jamana kono aywa bese ka bela jile nafa tugo mna ko o bara o de bike en 2017 iba ka fo ikado aywa jekulu anana sigi singa ukama ko ikromo mingon bato ni ngwenyere abise ka do bala kaba sigira singa femi ngoni tabulu ye ay bara chamange jango jelenya ango mako transparency obise ka do sanuko la tugo mina ikromo ko ni bara ke ni douane aywa ni jamana nyemo jira ka bara chamange mimato sanu rebise ka bobo nafa abise ka fire bo nafa wa sanu tafa ka do sanu sabu sanu efenye ni bebolo donana kojugu dado abana sabu ali terrorisme ikaro ani chenikelaw ikaro ni sanu temezra madon mamunu ba barake abise ka ta be bolojugu do kono o kojugu abana fasirike baye muvo aya jira ka fo alibi ko femi ngoni ni ngo aywa ku tengu nywana ka dla ka nyemi ngoni mato sanu ere ka boba unnafa afire ba unnafa ani femi jamana fana ka sanu tayoro don ka tasra fana to ko ni bela jele ko ni wala nymonye wala imam na ke sababu ye ni nga sanu ko ere ni nga do bala ko sebe aya jira fana ka fo femi soro ere wasa ka se ka yiriwa wasa soro ka se ka barake ba unnafa fo soro de katle aka ketle ni akonna la bela jele bi do soro ola ko bi ka sababu ye femi ngoni ali organisation criminelu no ye majugu jekulujugu bawye ikaro ulutna se ku sendo ala Karamogo Dumia aywa ale koni ikoro manyemae ale la seleke ka jira ka fo femi ngoni ikoro me ubia jamana demani kama ubia jamana nyema demani kama wa femi ngoni sanu ere kababi san kateme sira munu ve asra bela jile kase ka dofu ka ta bi abata bi romina ikaro ko bi ke sababu ye ka bara ke bawde nafa ali Togo ni ngwe sebenye anya bo le susol kono nyemi fo français la saka abefo anglais la
Non, ça va. Ah, ni b'a bɔ? Ah, ni b'a bɔ. A to n ka segin a kan sa. Non, a faamuyara. A to n ka segin a kan anglais la. Non, ça va. N b'i deli sa. I baraji b'a nɔ la. It's thank to. K'a to ten. A to ten a ka ɲi. Wa n y'a bila. Non, N y'a bila. I b'a anglais dɔn dɛ. N y'a bila. Tuma dɔ a b'i sɔsɔ de n'o tɛ i b'a. N y'a bila. Antoine. Yusu. An bɛ sɛbɛn da. O ta. N bɛna kɛ laban ye de. A bɛ k'o ye. O bɛ ɲɛ o. A bɛ ɲɛ. O bɛ ɲɛ. Antoine, Ligue islamique mondiale, Imam l'éclairé le sage, Mahmoud Dugo, avec cadre mini membre permanent, ale kone sugandira, mini anga au conseil à Maniema Koro, le Oussaz l'éclairé le sage, Mahmoud Dugo, et cadre Tarata Temene, vous connaissez ale sugandi, avec cadre Ligue islamique mondiale, et cadre mini ale maye, au de Konan Nasa, mini bureau des éléments de la Ligue islamique mondiale, et cadre awa mini abo bureau fana kono e kalo ni jakulu min flani min ye kabri ONG do no organisation non gouvernementale musulman ni awkado islam ton jakulu do a ikado na sigara kabine 1962 olu de awkado maka olu de awkado Mahmoud Digo ninga ataka ni jore ndama o maminya kesa o ye prince Faisal Arabie Saoudite ale de koni awkado awani ko bela jele latike amma fo Oussas l'éclairé le sage Mahmoud Digoye joro mina dirama ala ka kɛ awa annafala ala ka kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nafala gasiti la ala ka ŋuna ja bismillah ala ka sababu ɲuman na ayiwa mulati ko l'anglais ko a ma nɔgɔ han awɔ ko l'anglais ko ma nɔgɔ o ko ani histoire géographie tɛ kelen ye awɔ good morning ni n ka lɔgɔliden kɔrɔ dɔ mankan awɔ an b'a fana fo dantɛ foli min na mulati Aidara an ka foliba ye i ka dɔn ale tɔgɔ Mulati Ben Omar an ka foliba ye Antoine i b'a dɔn anglais min ka di yan o ye broken English de o ye jumɛn ye anglais commercial olu b'a fɔ ko apprenti ou le chauffeur ko k'a bɔ plus de daba o y'a nɔgɔma ye Yusu an kun de fɔ Libéria baasi tɛ k'an to Libéria Yusu de sari o don ni bi tɛ kelen ye o ye tisi anglais de ayiwa baasi tɛ b'a wele ko tisi anglais ala k'an kunna ja amina o kumana filɛbaw ni lamɛnbaw nin kɔni bɛ dansigi bi don kibaru la an ka